fo o sorosi ɲɛmɔgɔw de ka bila jamana ministère kunna olu de ka bila jamana place baw la hali ni sɔrɔ o place dɔnniya tɛ o sorosi la jamana citɔ de filɛ nin b'an bɔra ka kɛlɛ kɛ i bɛ ka taa o ye maa joli maa sɛbɛ dama min bɛ jamana in kɔnɔ n'o tɛ bɔ ka taa mankan ci kɛnɛma danbo la maa dama min yɛrɛ fana bɛ sɔrɔsiw cɛla ye n'o ma kɛ coup d'état a tɔgɔ ye di marifata ɲɛmɔgɔ ye fanga dafiri la ale ma k'a ɲɛmɔgɔ de ye mais o kɔrɔ tɛ ko dɔnniya t'a la sɔrɔsiw cɛla o kɔrɔ tɛ ko maa ɲɛnama tɛ o ko maa dɔ bɛ se ka k'a sababu ye a dajuru bɛ se ka kɛ maa dɔ bolo kɛ nin dajuru kɛra ne bolo kɔrɔ tɛ ko hali ni n tɛ se baara min na fo n ka bila o kunna maa si da t'a la ka se fɛn min ma o ye nin de ye bɛɛ kɔni b'a fɔ dɔrɔn non olu minnu y'a kɛ u man ka bɔ a la olu jɔnni kelen ye i bɛ ka gɛn yan an bɛ ɲɔgɔn nege de kɛ jɔnni kelen y'a gɛn bɛɛ de y'a gɛn i ka diɲɛ cogo la kɛ a bɛ taa tuma min na bɛɛ m'i ta kɛ wa parce que ninnu filɛ ne bɛ min fɔ a ye n'aw ma siran Ala ɲɛ aw bɛ kungo sɔrɔ fanga tɛmɛ ni si t'a sɔrɔ parce que marifa b'aw bolo a ka tiɲɛ fɔ ka ko mɔgɔw bɛ boliboli la nɔfɛ maa si tɛ tiɲɛ fɔ a ye maliyɛn b'o cogo de la ni maliyɛn b'a ka nafa sɔrɔ walima n'a bɛ siran min ɲɛ kabini jamana in daminɛna yan hali sɔrɔsi kɔrɔ minnu ye coup d'état kɛ yan mɔgɔw bɛ fɛn bɛɛ fɔ fo sɔrɔsiw ka côté parce que bɛɛ bɛ siran ko sɔrɔsiw k'olu man ɲi dɛ awa o ye tiɲɛ ye kɛ hali n'o y'a sɔrɔ an nalomaw de b'an da don nin kuma na nka ne kɔni ta ye bilasiralikan ye ni aw ko k'a bɛ kɛ tɔɲɔnikɛlaw ye aw bɛ kungo min sɔrɔ a jamana ko la a tɔni bɛ dafiri aw bolo yan ni aw kɛra tɔɲɔnikɛlaw ye n'a ma siran Ala ɲɛ ka ko in lajɛ n'a y'a kɛ dɔrɔn tuma na kari ye tun bɛ kɛlɛ la ale tun ye kɛlɛ ɲɛmɔgɔ ye n ye kɛlɛ ɲɛmɔgɔ ye ni ani n bɛna bila nin poste in na n bɛ se k'o kɛ o ye fɛn kelen ye wa o tɛ kelen ye o b'anw nege ni jumɛn ye kunfinw nege ni jumɛn ye ko n'u y'u bolo bɔ a la k'u b'u bɛɛ minɛ k'u datugu k'u b'u bɛɛ minɛ k'u faa sɔrɔsi bilayɔrɔ bɛ yen min b'a to a bɛ protéger k'a sɔrɔ a tɛ minɛ nka a tɛ bila jamana poste kunna a tɛ se min fana na o bilayɔrɔw bɛ jamana kɔnɔ o bali min f'u ye u ka fɛɛrɛ tɛ se k'u protéger u ka laadiriya n'u ka tilennenya de bɛ se ka to Ala b'u kɔlɔsi k'u kisi ne bɛ nin fɔ a ye ni fɛɛrɛ tigɛ don fanga tɛmɛnenw ye fɛɛrɛ min tigɛ ani fɛɛrɛ tigɛ furajɛ min b'olu bolo o tɛ aw bolo nka olu ka fɛɛrɛ sera k'u kisi ya fanga o fanga tɛmɛnen a bɛɛ bɛ fɛɛrɛ tigɛ walasa a yɛrɛ ka fanga bɛ se ka kisi cogo min na ani hali n'a bɔra fanga na a ka diɲɛlatigɛ tɔ bɛ se ka dilan cogo min na faama si tɛ fanga kɛ yan o diɲɛ jamana wɛrɛ la o f'a ka i cɛsiri o fɛɛrɛw nɔfɛ nka ni Ala y'i labila don o don o fɛɛrɛ bɛɛ a bɛɛ bɛ kɛ haba mansura Ala b'a bɛɛ tiɲɛ n'o tɛ fanga tɛmɛnen minnu an ye fanga min lagosi yan fanga min taara o ye fɛɛrɛ min tigɛ o temps yɛrɛ b'aw bolo k'o fɛɛrɛ tigɛ o waati t'aw bolo adamaden ka fɛɛrɛ t'i kisi o ne b'o de ye bɛɛ b'a fɔ ko anw labɛnnen don ka sa jamana kama jango jamana finitigiw nka ni aw tilala ka bɔ k'a fɔ an ye ko aw labɛnnen tun don ka mugu ci ɲɔgɔn na place nɔfɛ ne m'a fɔ dɛ ma jugu tɛ dɛ aw yɛrɛ de y'a fɔ ko n'a tun ma kɛ tan ko aw labɛnnen tun don ka mugu ci ɲɔgɔn na place nɔfɛ a yɛrɛ bɔra ka min fɔ o ye nin de ye jamana ma taa yɔrɔ la fɔlɔ dɛ jamana ma sira foyi ta fɔlɔ u b'aw nege ni kuma minnu ye o ye catiribɔkanw de ye Mali bɛna karisa ko k'a di riches ma karisa ko ayi ko fana ka b'a kuma ne y'a fɔ n ko tiɲɛ tɛ minnu yɛrɛ y'a kɛ olu bɔra u da ma s'o ma o k'a fɔ an tun bɛ fɛ ka partenaire kuraw de ɲini an yɛrɛ dama ma bɛn o la o kuma ma fɔ an ye o est-ce que o fɔra a kɛnɛ kan o ma fɔ dɛ an b'a fɛ ka partenaire kuraw de ɲini an b'a fɛ ka yɛlɛma dɔ don jamana sécurité la an ni faama o ma fɔ o kuma yɛrɛ sinzira min kan o de bɛ maa jigi tigɛ jamana na n'o ye place ko ye nin ye
nin bere nga mogowi ni nin kori nga mogowi nulu ka ma ni be bla jamana imbarala be bla jamana deunde kama jamana de be dama ka kaila ni gardiu yi bla kana ka ni ministre madama mbora place la dabola to la de ibe ministre la jamana deunde to la be mali de kama wa tara bi ya ka kulu mogawde kama ni tigi to be dama ka kanga kenya euro ni be jamana ministre mais kuma imba jira ka fo ateti o kora ko gardi bala gardi we awa sorosi bala sorosu we ma ni be bla jamana imbarala ibe bla jamana deunde kama jamana de be dama ka kaila ni gardiu yi bla kana kani ke ministre ite ministre la gardiu to la de ibe ministre la jamana deunde to la gardiu ni teni tigi to be dama ka kanga kenya euro ni be jamana ministre mais kuma imba jira ka fo ateti o kora ko gardi bala gardi we awa sorosi bala sorosu we douane bala douane we bebe posula ika kor mogodi jamana ka bulu ya bashital politique mo munu ngumba adof lela sharti fuga sharti nke komi qur'ana aya ni koko kera ko sharti sosora nga sharti sosole ka place di uluma ukmana wala metan akli jigi damade do de ma jugu foi teni ngono ci ni hakika de ye ba fi dron na be ni mawdo na ma be mama politique mo munu ba kele la sharti en transition sharti ma soni ma min gera san no kera sobe ka premier ministre de awma transition sharti sonoma aba kona ay ujoni halika ke guya fo halika a fo tendron minga jumuna be abawde ka dine kono ko al muslimuna ala shurutihim ko islamo aka bengaw abena feminga ni awere mabadola junbe badol ngane be mumme adore te benga ko ambena ka de hemu mambali ka elema dore te benga ko mambali ka elema jamana maratu de ni abiski ka leje koni kan ka bewka soni dro bebi ka interview li dabne abisro ko mumbala abenga de te e kuma te anga elema no chendo kuma do absika elema de gabe yelema jamana ka maslaha di kama a chena anwu yenin fo anwu benan de ka nga sisa fle a clip mani yoroye abena ke sobe kana nini ngoyi anga elema na fle ubeka wire fe munun sibe ubeka sabote ka ta ba fo ka masibere ubeka tireke ka ta ba fo ka masibere ani a tieni na tieni ni mogoti na fasora tieni na kuma mina mogo ba tienfo nga na tieni be minga na fama obi kesew jamana bisega jota ba do amana nimisa anga fanga korotale nunu no fe wote tachien keto e kanzoro ngabi est-ce que mogoti ka foddu golade mo kala ka foddu golade yete ma tambi denga fode parce que yaro fe un daga gelen sisan mo kuma dablaw fe bedda gele ara kateme koroleka jamana gele ara kateme koroleko abisiga feni min fo cliff laina fa makera attaque go kuma ma doni o koni ngara e femi jamana tabulo yela mama do fo ilaw ko de jugara kata iko ibe min fo bishini bo contraire fo ibe min fo bishini bo contraire jamana dum bisiga jota amta mini kantuta abi jamana do nigi ka kuma do bla réseau ka don ka kuma do sibe ko tiani ka image do bla ba giri parce que aba donc ko kuma ko di jamana do ayre munum fleni am bo france jo am tayri e balma de réseau ya ha réseau e malien de réseau bena barajini la
hein vous nous gagnez de faire ça fait dundala dusu konton ngono fio on ta ko am bo dobulu am ta dobulu an rek ko ni jena ni o jonyen yi famba fo jomba va mbo matigi ni mbula kan do ni matigi mbulu bene yana ambe horan yoro de ni na nambe jonya transférer de yini ka bo jonya dola kata dola hala ngam wo kala ni mbaw dono ne do ay kuma fo ya aksufo abaya kuma fo ya contraire fo ngam wota fam ako kunu minke ate ben ansikile do communauté be na sisa o bena fanga mina wala sisa ate ben o kuma kelen kono e ko amanga njigi da ko fe mo ka ko mi mana wuli risi de france de ko munanta fo anre bon edu fanga minanina fanga dresel la e jigi buka o kuma flawe fara nyonga to au teni analyse an fait ya kuma do la adama de sigile ka kuma be kuma na contraire fois aka conférence kelina te hakikan be duguma au contraire au be ka foka be munun gien olu yere de be ka au baga ni suspension ya ateka kessa olu be ka au baga nuka bara joliya nga ubaw nege video ni fewna ko kuma ko ba fa ka yelama ko o de kele be sena o kele te sena de anga jamana fura dama kele min ba kono o kele de be sena no nyemo no fe kele parce que mama ba fo konte nyema ya ko no fe o si de tamasika ke chi illa man rahimallah ma kele ngele ni ete mama ko kwa te jamana ko kwa le tate place ko o kuma inde masika ke chi ma sida mali flo de problème ko note adama ka principe ere ka mabdaw ere sabatimbe de kay dambe de la hal ni président diri ma o kay manga so parce que ya don e kala ini mi amako e follow e kala ini mi etna siga ko e ni joina etna siga tana yasraf a sheikh abdul hamid kishki rahimahullah ودلك جامعة الأزهر الشريف جامعة الأزهر ودلك أن يمغويا بروبوزاي ودي ولوكا سلام يمغويا قداي إجيبتي جمانك أزهر يمغويا قنيني سيراي ولوكا دين يمغويا فويتو سانفي يو بروبوزاي أكا شروطو فو علي باكي تشكو من النوتي سوما علي تكاي وجرى لولا مستحيل جمانا دينا يمو اني فغاري بتانيو عليه منو فو لوكا باران تشكاكيتي اي سلام دوما اما كاي اسراكا توكا مسري المامي علي اما بلو كو دينا يمو بايا شيلا من توي كو جمانا كو لابني parce que ale a don ale be minga nimbara balaka ke chugomina ale ba ta ale ka laini ale ba ke chugomina yo de imposer u ka nu bi soma nu tu soma o mana ale te kai e o mejunda ere ebe kominga ka kele nu nane eta kana na dona ka nyemoy e kumbe ka to la busha ka chugomina ire be na kai o chugo kele kai dabana membe jota change me ambiga change me fonyo ni jamana inka jamana ere kuturu maralla wo kuma bado wo ka blad abta wolo ko e ngalo e o manga ke abada amangane kuma bado be jamana kono olu ngalo manga tike abada hal ni doyo ngalo tike ka bla fien fe jamana ka nga tilia munu mba kuna ka boka chien fo mo we jona male min fo be sego kaka kuma foka nogo boala tanke abe katani mali nomination de ye ko munu ye keleke ata yini dana ya mo kunda ata yini anye domba kunda ko fodron karuni keleke ka karsa gien o kuma na jaku ya do place ka do luma ano do foka tanza kelebe dabla at dabla de no do ba kan gouvernement non sigi do wara bu lika kele dambe
quand que ni e kɛlɛ dabilatɔ ye mɔgɔw fɛ dɔrɔn min fɛ o ye place sɔrɔ parce que o b'a jira sisan ko kɛlɛ de bɛ place di maa ma Mali la Mali bɛ ka taa ten sisan kɔrɔnfɛ mɔgɔw filɛ olu ni yɔrɔ ji sigilen u bɛ ta fonction na kuma dɔw la ka sɔrɔ hali concours tɛ u ka mɔgɔw bɛ ta n'u mago bɛ fɛn o fɛn na u bɛ ta la facilement bɛɛ b'o kalama jamana in kan yan parce que k'olu ye marifa ta wa sisan fana Bamakɔ ta kɛ bɛ ni min wulila ka marcher ni min wulila ka vidéo kɛ ni min wulila n ti sɔn ka kɛlɛ kɛ e fana bɛ ta ka bila poste dɔ la aw dun ko jamana ka bɛn aw ko jamana ka basigi jamana bɛ basigi o la cogo di parce que hali an filɛ yɔrɔ min na sisan a ka di ye taa mɔgɔw ta maa minnu k'a bɛ Ala ka Mali da mɔgɔ ma deli k'u ye marche kɛyɔrɔ la nka o mɔgɔw bɛ Mali la yan n'i y'u tɔgɔ fɔ i b'u bila ko la maa si tɛ sɔsɔli k'a la ko maa ɲɛnamaw don maa si tɛ sɔsɔli k'u kun nga ko u bilatɔ filɛ fɛn min na k'u bɛ se k'a kɛ o mɔgɔ ka ca Mali la yan bɔ ka mankan ci bɛɛ de bɛ se o la wa bɛɛ tabiya ye wa bɛɛ n'i ka kɛlɛ kɛcogo tɛ wa nka ni o dama de kɛra ɲɛmɔgɔya critère mana kɛ dama ko minnu y'a a bɛɛ ma sigi ten a CNT wa fɛn a bɛɛ ma sigi n'o de ye a bɛɛ sigira n'o critère de ye an sigilen ɲɛna karisaw ni karisaw bɛ kɛlɛ la a ye nin di nin ma a ye nin di nin ma nin kun bɛ nin na ninnu ye nin ɲɛmɔgɔ ye a ye nin d'o ma jamana bɛ jɔ tan cogo di jamana jumɛn de la a ka nomination kɛ tan jamana bɛ avancer tan cogo di ne hakili la n'i ta ye jamana ko yɛrɛ yɛrɛ ye wallahi hali n'u ko kari hali coup d'état kɛla yɛrɛ yɛrɛ e min a dajuru ɲɛmɔgɔ b'i bolo ni a fɔra i ka bila yɔrɔ dɔ la i tɛ se ka min kɛ ni jamana ko yɛrɛ yɛrɛ don a fɔ ne tɛ se nin na a ye maa wɛrɛ bila a la ne m'a kɛlɛ kɛ ɲɛmɔgɔya kama ne y'a kɛ jamana ko de kama Ala kira delila k'a yɛrɛ nagakɔrɔmɔgɔ dɔw jɛ ɲɛmɔgɔya la parce que ko a capacité t'u la a dɔw yɛrɛ ta tɛ k'a fɔ ko silamɛ ɲumanw tɛ o tɛ dɛ kira ko a sahaba dɔ ma sahaba in n'i y'a tɔgɔ fɔ sisan bɛɛ y'a dɔn mantow na bɛɛ y'a dɔn ko danayamɔgɔ don a mɔgɔ foyi tun tɛ diɲɛ na nka a y'a ye kira bɛ mɔgɔw bila baaraw la a bɛ mɔgɔw bila ciw la jizya minɛnw ni a tɔgɔ ye di jaga minɛnw ni fɛnw a t'ale bila baara la a nana kira ma munna i tɛ ne ci i tɛ n bila ci la i tɛ n bila baara la kira ko a ko nin ko in danaya don ko e maa lafuli a kɔrɔ tɛ ko a ka limaniya lafuli don maa dɔ bɛ yen a bɛ se ka ko gɛlɛn dɔ supporter dɔ tɛ se ka supporter a yɛrɛ dilancogo la a ko e lafuli don a ko nin dun ye danaya de ye ko ale kira y'a fɔ de a ko danaya ninnu filɛ mɔgɔw bɛ nisɔndiya n'a ye diɲɛ na ko nka nimisa don alikiyama kɛnɛ kan dɛ an tɛ giri la ministère kalifan bɛ e ma direction kalifan bɛ e ma lahara ɲininkali b'a ko bi ko na cogo min na kuma lahara ɲininkali b'a kɔfɛ dɛ kira y'a nagakɔrɔmɔgɔ dɔw tiya d'u ma ko kari kana bila hali maa fila ka ɲɛmɔgɔya la maa fila nabaratɔ ko gɛlɛn na laala e b'a ɲini a ka jɔ cogo min na jama mara ye bɛɛ n'i ka qualité don i bɛ taa sɔrɔ munna tɔlu tu ala y'a di dɔnni na ka jidi hali farikolo fanga na walasa k'a kɛ kɛlɛkuntigi ye maa dɔ bɛ yen silamɛ ɲuman don nka a tɛ se ka ko gɛlɛn fɔ n'i y'o ta mɔgɔw bɛ ko bɛɛ kɛ u hinɛ b'a minɛ a tɛ se ka foyi kɛ tiɲɛni bɛ k'a bolo ka sɔrɔ a ka laɲini tɛ tiɲɛni ye ale ka adamadenya ale yɛrɛ dilancogo de b'o wajibiya fɛn dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ a dɔnni t'i la tiɲɛ don i n'a ka kan k'a dɔnni t'i la o bɛ kɛ o occasion dɔ bɛ se ka na ko dɔ maa bila ko dɔ tigiya di i ma 100% nin ko in ye e ta ye nka tiɲɛ de bɛ se ala ma ko in i t'a ɲɛdɔn n'o kɛra n'i bɛ fɛ ko in ka ɲɛ i bɛ mun kɛ i b'a ɲɛdɔn baw la salu ahla dhikr
إن كنتم لا تعلمون ni kuma nunu ka gelen de nga nambe ya anye tugu nungati ka namnamu ka tati Mali nomination be ka ke chugomina jamana site joka ate jamana jo ka fode sorosi munu e marfata olu ni yoro jikaski olu de be bla posu bawla halni uno posu manga halna doniya tula ni min doniya kakan jamana de be dama kakan na kila ango ko en keleke jamana de ye keleke jamana e ti keleke sara inio no politique mo o sorosio mama wulla ka fanga koro kele ni ka kele kunye jamana e ite keleke sara ini be dunya be bebe ke keleke sara de ini be u bebe keleke sara ini la do koray o ban siga kele ikhlasula o ban siga ka fo ko la'alla kalama ke jamana kama ni yoroni na ma nyetugu kanin fonyo he ado jamana ko inke moy kuma ni min blala kuma shi ci information jamana imbe ni chugodi la ni nana doro binna boli no fe ka tigere fie abtati ulugu tasoro no fe onu yae ko jamana de umbe ka banila ibe ka koko ya jamana de wi akobala ka chimbulu ubu wolo dondoni usura ka ta fo kerefe no atema ka conseil mi o ayan kuma na fe ka dese ayan fa ka ngalodu no kuma na fe aw bora no fe joni démission la ka wo fama do no fe ko parce que ni conseil da mama so aman chande am ko be me kelengele ni hali démission mun chama mu foya chama yere ka intérêt wal may dimina yere de kama nga jamana ka intérêt tew démission chama be ko raba jgoro halu ba fo do démissionner na ou ma démissionner ou giena di donc i giena jgoro donc kena may abna fo ka démission si ka wala o de be jira kena ka ko mi jamana munun be royabe jamana mununa royabe jamana munun kuna nu buka mo bo place la kuma be hal ni jgoro nu ya bo ala de sans fe o ba fo ka tigere de abla o be ka tangada o ka fanga malien nama sigi nama chedo fonyoy am jamana in be ka ta chugumina mo be ka bla ko kuna ni critère mié o te jamana jo kan yede o be sente insigi ya kuma mina o ya shurutu fo mama be do akono amba laje na ga sori beta way bina kuludo de tola bi kete u yere de tlala ka fon ya on te fennu ngalamat u yere tlala ka boka fo dogo ko halu ulu yere to sebina halu luta kalama akma etara jun to galasa kamo tatatro ma shebe mamunu bena ta luata jamana diun kungan kuma mamunu bena tota o mo ta tugo de ni ma shebe ta asentina ma façon be ba ko ni ko kuma katla ko mangutu ko nyoere ma delikasiki rapperu ba ko no dongli dalaw ba ko no dongelaw ba ko no ma shabe ba ko olu bita mun luata ça fait anga assemblée de tlunge ke oro anga assemblée de ni ma shabe bisika do ko no akilla ni jamana de ni vote make kuma do la hal sigidaw bisika dana ya mo jira ka soro vote tew hali bon ko ta sigidaw ma gina makunda ka ma do be ko yene bola de be sigidala ma do be dambula est-ce que mo tarati ma fana ma famba be litara mun boka manga chi uno fe mun boka video ke uno fe tanga ambeta nyon nege gata jamana inte ta roshi na ma chi fo nyoyi katuku chi no fe jamana inte ta roshi bali dungeme ni kuma min kadi motlo la do mi lay go fuyi ere psika boda soro ni kuma mi go fuyi ala kan kishu toroma ala ka boda ka ay aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد
وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. نبيكم ينصرون يمين فوق سيغوكا كنغب وعلا وما على الرسول إلا البلاغ. سوى رفوي تاوي قال نعلى يمين فولي نغيما يبوفو اللمنو أما اللمنو نيورين وكاجة تملي بويلي كرا كرا نفعل كراين نو كرا توني كلاوي توني سبوي ده أسبوي أفعل بولا أوكي parce que kakoro mo be bolo mada oludema ni fama be jamana kuna nu utemena hakeka olude be fusiro sela atete wa moro ni politiki mo be jamana kuna ni civilu be jamana kuna ni ko tigara kwate tu nu e dansago marfatu do be na ka ko dan srala o sisa na be olu yere de bolo ya don kiri be kiri tigala yere kunga sawo ni sécurité kodo awre de ba kuna jamana lakanda ko jamana in ko be abe flow de bolosila o koy amago be hakili jaga bola de wallahi munum be giringire adno feti parce que adama de ko nati ka domaine na be ba don ko jamana yere siki tugula akachala sorosute jamana ni posu munum flew flaga bla posu munum kuna akachala ka koroluto kuna o achaman be ma foko do akalana donia ta dowla de ga jamana yere tugula olute blani ko nunguna kachaya beni ka barado jamana ko ni duwe ma bla ko la femi ta ka bare ni kerefe mo nyuma ma sorala ati nya bolo de odun kerefe mo ko kembe munu be giringiri katu yere shushu ala munu bu yere ke aka kelekelawi mama bi nige kwa bi jama kunshima ma tega jama kunshima ma duskumbe ala de bolo وهو مقلب القلوب جون تسكون على دبل كادم دي كوجا مغوي كي كانوا دو مغولا اسيب على كلندي كادم دي منغويا مغويرو على دباك وتعز من تشاء وتذل من تشاء نبي وبنا في دلالي امبي دمي فما دمني تك جماعه كتوانو فيكو فما دمني دي كا دمي akasiga sebe koke jamana de hamiye miya kasiga jiniro fi ola no keramo bi kifeo tilqaiyan amasi kama welew wallahi ko be qulani nim fanga nun sira ko sabati jamana de mu sala ka de men ko fe amasi ko ma ka wulika campagne kiyo bama ngote ko fenyuma ba referi ngabe na jaminda mawla ka servi abe jamunun la video kela unifion ka wardi mugawma ka jama faranyo ka fonge bima jamana imblaw la te jamana jow a jamate jama barka mawtew atsa roshi a jamauti ta roshi ni jama ko be malijo sanda zora jora juli kera balla jama juli farala nyonga faranyonga juli kera malla nga fobi maliyata kashila mo sigi be ka bara de kono ante tegere fo la bliku tegere fo mashi ni bara mi ngombe tegere fo de kuna an sigi be ka bara de kono ni sebe ko ke no ka nga presi ni mi nga fo la no fo la ye fere ke min te be jamana kono nam siga fo amba fo nan siga fo fa bi qalbihi ana wasadu kana kama siga febbe fo de febbe fo li sita adama de ado were fo li na fayda ta dawla bana fama kuraw ne be min fuye to yoni ko ni sebe awye bi kateme fama temene beka o ni atara usrafe fena aw soro mima fama shi soro malla ngana uklina fana
aw ka nga siga sharia bula cogo la de wati jante abulo ayre ko kwate fanga nofe kwate place nofe kwadna kunde crise mbe jamana kono ka adla na ya nyeshi o mako ka cogo la ana manjato ako aduna modiun ana du tulo la de atona do malitar kula abeni mflade ni yonche na ya bola ka ke yon nege ni kuma nguni voye kuma ni njenyi ani chete kile de ngo kuma ni njenyi ani chete kile mama ni be malen chugwa do e joni na blala ni fama ye nanu magira no fe a joni tato nu ma ho taala ka bo sira ka fanen ka banen ma be amalen kilum di ay agneshi aka barake chugo nyumama nabe ma bla fenguna aya to jamana de ka don ko ay ni mblani na ko absika ke ko adana ya bala adonia bala aw bi ni ngaw de la lahara ni yo ke abana ma dan yisekui ngana ya ski ka fe intlatla bima o de bla jamana nkaya na ski ka fanga tlatla ka sarada ni yeni ngaw ka dinima ni yeni ngaw ka dinima ma tsika akoloshi de ala de bi jon koloshi ni ala yi labla ma shi tsiki koloshi sorosia to la oui assemblée a voté pour juger to la foi to la parce que na ka di ti juger jena ya Allah haradum a jugement bi nyeyo mo tsiki kumbe jugement kumbe kabuima jena ya Allah harab tsika kumbe kabuima de walla bango jugu ya tsiko kumbe kabuima absika ke ma ti juger nga ala bi juger ni e fanga ke ni e mo tonyo ma ti juger nga ala bi juger de na kadi ala ya bi juger kabi jena ya wa ala kira de sallallahu alaihi wasallam ko jurumu be kateni ka yakaru ka lahara kono afu ti soro jena ya ko fo jurumu fla tonyoni ani danga denya oni tonyoni ko nte fla e kilingo ni mbali labo be ba don ko tonyoni nyonye na ya bana ka jamana ke kuma be ambe femi nyini mi era be keleke ka fedo nyini na dajuru diro ere ma o ba ere nyini akalla yini ko ma ale de kunteni kelela anta fe ko keni zina tala de ala sebe ala de sebe ala ni e wulla ka dokele ko tamay ala bo shola ka di ere ma amle min fana e nuqatu ta ka fon sebe ka ta dira président ko amba fa ka ketani ala ko afli yere bulu yere ka keti o de kera malla sangona ansigi me samana la wa qul i'malu fasayara Allahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun ay sangoni zani ni ma fede afle yere ko ko minga afle yere bulu ni sa yere de bisigi nye shama ka ke alaka ana deme ni min blala minguna ni kala yini ka ke ka nya ala ka ni deme mama be here yini jamana ya rabbi ala ki deme ka here se jamana mama ikala yini ka toro de se ama ka amwa ka amvere ka andu ala ka o fanga min bi blola ala ko fanga boshila se min bi blola ala ko se boshila fele min bi kono la ala ko fele boshila ala ka ando ikalo dibila ala ka kishi toroma njamana ala ka boda kai ala ka jamana korota ala ka jamana bodinge kono ala ka jamana baski ala ka jamana lafiya torokum no jamana kono ya rabbi ala ka wuli ala ka sanji here maddi ama ala ka balo here maddi ama ala ka dunshi kalfa ana ala ka balo islamaka ala ka fatu limaniyaka fitna minabe je kono bi ni bayni rasula ala akungo be hal islamaya baraw nofe ni je laje bi kuruna ko mbini ka yele maka tuluda islamaya kuna abika islamaya de empêcher bi kateme fe beka ya ay fiye do jamasilla je fan chaman fe hiji fana fle afle ka problem bado hiji kula afle mo wara be ni ka yina hiji koko ala ka boda kan fitna no ala ka nyuma mbowla ala ku kola kale shidi ama allahumma salli ala sayyidina muhammad
وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، ونعوذ بك من الفقر إلا إليك، ومن الذل إلا لك، ومن الخوف إلا منك، ومن التوكل إلا عليك، ومن الرجاء إلا من عندك، ولا تخيب فيك رجاءنا. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم.